Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou le 00 336 24 93 51 90. Flanimbaw ni lamɛnbagaw ani ɲɔgɔn tuma don belebeleba ye n'a kuma fɔra donba don donba in sera ne ko don jumɛn de ba joliba ni sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 an ka balontan tɔnba n'o ye jeliba ase ale bɛna asko de kara bisimila ka bɔ Togo nɛgɛ kaɲa 16 stade 26 mars la a bɛna kɛ Champions League africaine okumu kɔnɔna na ne ko baara jumɛn ni jumɛn de bolodalen don nin kɔnɔna la de baara min bolodalen don n'ala sɔnna ma joliba ka balontan ci tɔn o bɛ yɛlɛma stade 26 mars kɔnɔ bi mercredi donya in na u bɛ taa entraînement kɛ ni entraînement banna kunnafonidilaw kan kana kana u ka kumakanw ta k'u ka jaw ta walasa ka se k'o cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali fantan 4 kɔnɔna la n'o bɔra yen n'ala sɔnna ma sini alamisa don tuguni k'u kan ka ɲɔgɔn jɛrɛba kɛ n'a fɔ ma fɔ ka assemblée o de la a ɲininen don comité fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ sympathisant fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ a bɛɛ welelen don stade 26 mars kɔnɔ sini. Ayiwa a ɲininen no jeliba kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a lafasabaga bɛɛ lajɛlen ani dolantan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila bilenman na fo ka taa se dolantan don ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da o ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye.
ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, doctorate jango nyese bien turko la adamade la koy fiew fo ka soro iye bana nyini ka don la kari me ga sababu ga saka dangari ke adamade ke nyina mayala ko kele ke fo mo fare ko la wa o era tinye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée. On veut pas ya Kalabankura. Femme santé bara mayesa nimbara dere bike École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité doctorat siraka. Meme se galo ka fo o ga démission ga futina yelenye o pela dele be kala ni lakol so daga bana nuna. O ga Bolofara de flani. Cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no y'a niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpala de l'État École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée la. Aïwa, la qualité, ani la qualité zoma, aya sefa jona, aka la qualité inzegere. Yoni jemaka chaya. Utogole de clan on vers Kalabankura ya, hôtel Wasulu coffre de Chouy, wali kele negaduru bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye sini Tawakkaltu ala Allah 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 Ya saka seka kiwariya ko lusoro Kabo Mali kono ani Mali fan caman fɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo jani ale sugandili la diɲɛ fantan naani maliyɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ ko aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula premier ministre ale ye gouvernement bɛ ka baara minnu kɛ a ka fɛɛrɛ tigɛlen hukumu kɔnɔna na a y'o dantigɛ kɛmɛ sirada la k'u sera ka 70 sɔrɔ min ye programme d'action gouvernementale ye sa n'ale sigira sen kan ka kɛ ni transition yɛrɛ charte kɔnɔna kumaw ye o y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na ko baara bolodalenw na 42 o sera ka lawaleya o bi bɛn kɛmɛ sirada la 57 ma o kun y'o de kɛ kɔrɔlen zen ta min ye premier ministre ye a yɛrɛ kimɛli min kɛ ka kɛ ni conseil des ministres tɛmɛnen ye a ko k'u ka baara lawaleyalenw na sa kɛmɛ sirada la a taara a yɛrɛ sɔrɔ fo 70 a n'a kunkanfɛn na premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko u tɔtɔra baara minnu ye kɔni u bɛna olu lawaleya nin b'a yira sa k'a fɔ min ye CNT maaw ye olu sigilen don ka premier ministre kɔnɔni min kɛ ni u ka baaraw daminɛna zen e ko u tɛna wele mada bila Sogɛli ko kala Mayiga ma a kana se ka na ɲɛfɔli kɛ sabula gouvernement ale kɔni ye yamaruya di k'a yira k'a fɔ ko baara minnu filɛ nin ni premier ministre ye dantigɛli kɛ ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ a la a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka hakililasigiw kɛ a ko la baara minnu n'olu kalifara a n'a ka ministriw la ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga yɛrɛ taabolo ye ani ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ nali ye furancɛ fanga o premier ministre la sa o baara la kumabaw olu de ye nin ye CNT yɛrɛ kɔnɔna na CNT ɲɛma n'o o ye colonel Maliki Jaw ye ale ye denmisɛnninw bisimila minnu nana ka bɔ farafinna fan caman fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin denmisɛnninlakaw ninnu kɔni tun b'an fɛ a farafinna o ɲɔgɔn ye dɔ la a bɛ fɔ min ma sa ko conférence internationale jeunesse africaine baara ninnu kɔni kɛra daminɛna kunungo alamisa o de hukumu kɔnɔna na sa u taara min ye Maliki Jaw ale fɛ yen u n'a bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min Bamako lajɛ kɛrɛfɛla fana na u y'a ye k'a fɔ ko min ye Maliki Jaw ye jɔyɔrɔ min bɛ ale la o hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o y'a ɲini u fɛ u ka taa bɔ Maliki Jaw ye o de senfɛ sa denmisɛnnin ninnu kɔni u ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bilar'u ɲɛ ka taa ministeriso yɛrɛ tɔgɔ la o ye min ye Konate Sar Fatumata Konate ye ale min bɛ ministeriso yɛrɛ kɔnɔna na ni ministre ye ale bila denmisɛn ninnu ɲɛ denmisɛnw ka baara ninnu sa ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tali kɛ min na farafinna yɛrɛ kan ka se ka baara minnu kɛ min ye n'o y'a sɔrɔ AES o jamanaw tun bɛ a la jamana wɛrɛw bɛ minnu tɛ AES kɔnɔna na olu nana nin kɛnɛ in kan La Guinée b'o la Sénégal ani Tchad olu kɔni yera Bamako lajɛ in kɛnɛ kan o de la sa Maliki Jaw y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ ka se ka sifinw olu jɔyɔrɔ fa an ka jamanaw kɔnɔna na ko min ye CNT ye ale ka dɛmɛ bɛ u ye nin baara in na ka taa se AES ale kɔni kana ka dɛmɛ bɛ u ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES kɔni ye a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye sifinw minnu bɔra Tchad minnu bɔra Sénégal ani La Guinée
k'u b'u ka so bi u b'u ka so sini wa u nan'u na yɔrɔ la fana min ye nin waleya in ye sa n'o o kɔni ye AES sifinnakaw ye n'u bɛ ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a baara a n'a to min ye denmisɛnnin minnu bɛ AES kɔnɔna na sa olu fana k'u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ sifinnakaw tɔgɔ la o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na Malik Jaw tɛmɛnen kɔfɛ sa an bɛ taa min ye Ablaye Diop ale fɛ yen min ye Algérie ka lasigiden kura min kan ka na an ka jamana kɔnɔ kunungo Ablaye Diop ale y'a bisimila Kamel Retip in kɔni nana sa ale de bɛna kɛ Algérie jamana o ka lasigiden an ka jamana kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko ni lasigidenw nana yan'u ka t'u ka sɛbɛnw yira fɔ ma ko lettre de créance u ka sigili baara bɛ kɛ cogo min na yan'u ka t'o yira u ni ministre de bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ anw b'a fɛ ka nin fɔ nin b'anw ka sɛbɛn kɔnɔ nin b'a kɔnɔ Diop b'a lajɛ k'a fɔ ɔhɔ nin bɛ bɛn jamanakuntigi an n'a fɔ a ɲɛna a ka se ka i bisimila Algérie lasigiden min nalen filɛ nin ye ko a kɔni ko k'a b'a fɛ sa bɛn ka don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ han ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ko dɔ kɔr'o la ten Mali yɛrɛ b'a fɛ k'u ka tɛmɛ sira min fɛ ko a y'i dantigɛ n'Ala sɔnna a ma min ye jamanakuntigi ye n'o labɛnna Diop ta kɔfɛ o fana na se ka ale bisimila an ka tunkaranke minnu bɛ kɔfɛ Amara a caman baden nana han kabini nin kalo in tile 10 min ye an ka tunkaranke 10 olu kɔni nana ka bɔ Libikaw fɛ yen o kɔfɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 18 o kalo tile 10 kelen in fana na min ye vol charter dɔ ye o fana nana ka bɔ Niger maa 145 o de tun b'o kɔnɔ muso ye cɛ ye 139 ye muso 2 ani denmisɛnnin 4 ani den fitinin 1 cɛmani ani musomani cɛmani 1 musomani 1 ani cɛmani 3 o don kelen fana na min ye o dugusajɛ kalo tile 11 nɛgɛ kanɲɛ fu waati an ka maa wɛrɛw fana nana ka bɔ Tinisikaw fɛ yen a yira k'a fɔ k'olu ye maa 16 ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye cɛw ye dɔw fana tun bɛ Algérikaw fɛ yen olu fana bɛɛ nana o pankuru kelen in kɔnɔna na ko wa ko n'i y'a daminɛ Amara kalo tile 10 ka na se a bi ma n'o ye a tile 13 ye k'an ka tunkaranke min nana ka bɔ kɔfɛ n'u yɛrɛ y'a laɲini ka na maa 201 cɛlakaw olu ye maa 190 maa 179 ye musow olu ye 2 ye denmisɛnninw olu ye 4 ye min ye simindenw ye o kelen b'a la o ye muso ye kelen o ye cɛ ye minisiri min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na sa tunkarankew ka ko kunna ale ye maaw bila ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ ale kan Gaberokaw fɛ yen funankɛnin dɔ su salola ka bɔ ji la dɛ san 10 u y'a yira sa k'a fɔ ko kabini arabadon a somaw tun bɛ k'a ɲini fa bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a ɲini k'a da tulu la k'a da jaba la ka welelikɛlaw bila olu ka weleli kɛ ka arajow bila olu ka communiquéw kɛ maa minnu bɛ taama maa minnu bɛ to dugutigiw ni jamanatigiw ni kafotigiw fɛ yen ci bilara nin bɛɛ ma nka min ye kamalennin ye dugu min bɛ yen n'o ye Daouga ye a su a taara ye Gabero fanfɛla la o de la sa dugutigi kɔni y'a ye k'a fɔ ko maa min ko fɔra n'o tun bɛ ka ɲini kabini dɔgɔkun daminɛ n'a si bɛ san 10 na bugunatigɛ min fɔra a la ko nin don han jila su bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o bɛ don yɔrɔ min o tɛ taa yɔrɔ jan o jidawolo bɔgɔ dɔ bɛ tigɛ k'ale don ye min ye kamalennin ye ji fanga de ji y'a kɛɲɛ Amara an ye nin kuma fɔ ba bi ka fa cogo min nɔnfɔw ni bolofara minnu bɛ baw la kɔbolow ni kɔjalaw ni bajalaw ni yɔrɔji minnu tun bɛ yen ni maaw kɛlen don k'u sigiyɔrɔ ye k'u ka wuli o tɛ wuli maa kama dɛ u bɛ wuli u yɛrɛ kama parce que ji fanga min bɛ ka bonya bi n'i taara dangandaw la e ko maaw tun b'u kulubu kalaba yɔrɔ min yen yɔrɔ u tɛ se ka jɔ yen bi dɛ donc maa sigilen don badawolow fɛ kɔdabolow ji yɛrɛ bɛ ka taa baga forojalaw ma k'olu minɛ o kuma tɛ ba bolo ko maaw k'a lajɛ u ka se ka wuli ka bɔ yen sinankunya ko Sikasokaw tɛna na o don ba la de min ye tile 3 baara ye sinankunya kan o ko kɔni o sigira Sikasokaw fɛ yen baara in sa ale sigira jɛkulu fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye kalansan promotion ye olu de ye nin baara in sigi sen kan yaasa ka se ka denmisɛnninw ni maakɔrɔ 40 k'olu la faamuya sinankunya taabolo a n'a kɛcogo ka Sikaso n'a fan bɛɛ lajɛlen fɛ baara in kɛcogo ɲɛ kojugu Sikasokaw ko ko k'a kɛ kalansen ye koyi ni ko in yɛrɛ mɔgɔ b'a fɔ ko sinankunya o tɛ koyi sɔnɔgɔya de don an ka ko sɔnɔgɔya ɲɔgɔn bolo Amara si bɛɛ
ete atukwe la ki bulu magane kungulo la nga ede obene bomoshi sama ha oho na gwana sogono eni muso karle do nywana ne dogone mabongo itebwe wa grand frère ye mungila ha ichi twanga domere ya ya ko yutugodi sono yali dedu nga datelia o yaga sinawuya alaka ku ambela jelela sinawuya atabulo ga chare dogo kun kele mi me no ka nga sigi beni kelenya ale hukumu konnana na baro be ke ministre Ismail Wage fe ko mi yedo nye abara ka nga damine nin kalo entleta ani duru kata kunche septembre kalo yi ale tle muga ani kele nyinanta o ya sinya sabana yi bara mi na sigi anga jamana kono no scenario ko abara bela jeleme damine karite di kalo tle tanduru gaw ka o fe mi ye kalo tle muga ni kele abe kunche lugoro uko ko zenta ayesi jamana u ulu ministru bina kana fara Ismail Wage kan wa bara na sigi kuminga ma ji no ye sanji kololo o tamana mamununga una baraka sa yasa otono o kasega di uluma mi ye ministri koni ye anaka bulu farau ube labena gawka ufe yasa mi nye ni ndo nye no e kari natai akake nyene je ye nyene jami ni beni kirinya malien bela jile sugu bela jile ko bina ya kene kane ondumbia ube buna ngwele de wa ngwele aya ni ngoni fo na ndara kari sare no de mautara awara mautara gaba dungo dugan yurugu koko kele anga dogotoroso kono mamunumbe nulu blale no yirwalila ani adamade yatbe dolla ko uluko ku tabolo ye bara nye talike sa farafina togola domin sigilo no dungo dugan yurugu kuna je kulumimbe no ye okle ye ale de ni baro sigi nge koy ko ni ye ko jate minabbi mi ye dogotoro la kaw ye mamun me baraka adamade ya tobotoli hukumu konnana ko ka nyefo ulu nyana de wure be sega dungo jugan yurugu kala togodi kibaro be sega di togodi mamun me nulu be dungo jugan yurugu kala be sega la ko fo togodi mi nye ki yere ke bana ni jamana na folo ye ko be sega ban togodi ko ni bela jele okle ale ye ni nyafu ye mamun tume kenaga okle yere togola sa o ye Seydina Umar Jaraye Sod allez journaliste koroy l'affaire de la maîtresse du président Sod allez do de ni journaliste tabanda ka sola de atete tle amano ya de aywa na mboray amta ko kan kibaru yawla wala fo fe Basiru Jomai Jakar Fay allez wasablo ci ha amara ay wasablochi abega kuma munu fo wasablochi lila alena alemna na lawali alimu ngo luche kaja ngo Basiru Jomai Fay ni songo ulube mawu flo ko na so mo ko be jimi nu nude ube revolution kuma fo ube tuabu ulu sagola uba wala tuabu ka sagoya wala tugula niyu kuma ka me nunu ye jamana don toro ube fa ka jamana kumania ama feka basiki minyini ama feka lafsa minyini gadi jamana doma debito banoma institution fla chili o jamana de jume lafia ha amara nga chien fo nwanyi ai na afio ngo awka twa ka ndo be lukadu le dieu en diel no kara dongodo abina ko chama famia amerika oni français ota ubekele yo ota mogodo ala ka nyaka dama ko ay assemblée ci akoko ni ala sona ma minye novembre kalo tletan wolo vlaye ko Senegal ka ko labe ha ko kala tabi amara mo saka présenté antese no yina ngwanda nwa ngodo amara ni démocratie la bi yela fu ikono bi dimi ko ni mo ko nga wasade nga cha ko premier ministre be doma français akara jogodi do fawo ngo ko ni ko sigi ko démocratie démocratie et liberté d'expression adorata aborata ni beto kan krikara kulu mo toro ko zambiani andu be wolo to ko nyena bari de
angang pa ko kunanga mayake mi ye Basuru Jomai Jakar Faye akoko wolofo ku labe uka wasablondi alema wasablo minni asagona wasado mbeke uka laini bamunum be yelema munum bulu bolo ulu yere nana kana ko rupture falen bami no yo o ngamun gosi kamini jamana kuntiki kalata konu ba fa uka dafa uka nye kalo novembre kalo ha election mo songa chaade on yere tate le 5 novembre Trump ni Kamala Harris ha au fin tourné beti alaka le 17 novembre irana wala fo fei mi mana bola ana oda maut loka la Guinée mi nye Mamadou Doumbouya septembre kalo atle duru samba flani mugani kele ale kumbora ka dantigali konna na sa ale koni ayira ka ko ale fangandaraki ke fangandaraki mi o kofe sa ayira ka fo ko ale yere atabolo ana nabolo naka ko ke chogo ko mama fo famwala ngani wati na aye mami mbo fangala ko o koni o bora bololo sanve kwe ninkalo itletan fla miye Alpha Condé kaye jamanga ninge ko yira mawla ka ko ne fle koy doko ka be Istanbul doko ka be famrefe Alpha kwaye Guinéen wele ka farafina wele ku ka ben ani keleya buluda ko wa ko ni wati na ko kabini ale bina samba fla kabini ale bina kana skeni mekalo samba fla ani mugan fla o mekalo ko uye ale ko ni blasa kata Istanbul ka ofe Turki ko ale be abeka baloyi ka be min fo Guinéen ye uku chesiru ku jija amara ko ni video ye filmi ko de bala ka Doumbouya na ka maw na kwa nya na make ko maw ko Alpha de anga president ka se kana abete ne ko yi na nye mi ulambo nege mine oh ko ni ye video nye internetu Guinée munume Dakar munume Abidjan Bamako Anfea Congo Brazza ani jamana chamana ko tiere la ko la Guinée coup d'état man na fa foyne kama papa gagné ko uye dona maunu hakili che doro ko Alpha da kafsani ni nuyi amara shin agarala asola ewaro ko ni asote faka kumi fe ale ba keta ni aso kuma ka alaje de ke ko chogori abuka ka kuma ofo kwa aso ko chogori amato mo ka a continuera mo ba ka giri mo ko no ba ko photo ta na ne be ki ife nga Guinée a ko Alpha ka video ko a chene kede aywa ko tuna na video jigide la Guinée de uka bololo sra fe ko ka jigide nini ntura sena amai boy baro ko président fleni président koro ni nana ni ma fenge ka nyenu tai o ne ga to maula de bo Guinée problème yi mi mo wora te ka ta fa re do la Guinée de la mene au moins transition to be ka bara doninge ulu ku free mais ulu mo wora Guinée ejo ana be transition anga la Guinée ngam ko chama be la Guinée amara ala ka nyaga duma end ka ofei ni saju famu kulu koni ulu ngabara minye maoma no obangera ulu bolo amara koni deye musoe ubo fade kwe oderani ubo o mine ko o kagari ko joli bisi ko ke mina do kono ka to ke ka bara do ke ko nunu na meni na sa ka meni na wa ma daw ma koy uye jado ta ya saka saka yira mo do la ka ko demsen joli yere kene do koy anyeni mbosi sa sai ko birimisi la koy uni dobi barake o ka soro no ka fo make o sagoy fana video ingira maula sega le na wulisa ni muso nunu no fe saifa muso were jonga la fo
NB ko nunu ka kiri k'a kan ka kɛ ko sabula ko min ye indikaw ye n'u ye denyɛrɛninw ye nunu ye denyɛrɛnin hakɛ min fa k'a joli bisi k'a bɔ u ni maa min tun bɛ ka nin baara cɛjugu ninnu kɛ ko nin sajifamu ninnu k'ala ka jamana bɛɛ lajɛlen kisi ninnu ɲɔgɔnnaw ma amara k'u ka kiri k'a na dɔgɔda ko ala tɛmɛ an yɛrɛ fɛ yan sa Bamako n'ala sɔnna ma parti politique maa 11 minnu minɛlen don sɛbɛn kɔni donna kiri fan dɔ olu y'a yira k'a fɔ ko k'a lajɛ k'u ka t'u ka so ko dɔ kɛra ten nka parquet n'o ye procureur ye ale kan ka i ka dantigɛli kɛ n'o ye dantigɛli kɛ Amara n'ale ko k'a sɔnna laɲini ma avocat ye min kɛ u na bila nka wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na yaasa ninnu bɛ se ka t'u ka so Amara ninnu ka t'u ka so an bɛɛ kelen n'i ye ko bɛɛ kɛ ni dusu ye a ti ɲɛ ninnu dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ka tila ka na fanga in senkɔrɔma don do yan diɲɛlatigɛ a kuntala ka jan dɛ a kuntala ka jan an bɛ dugawu kɛ da ɲuman minnu bɛ a la o ka se ka k'a fura ye nka Amara min ti kɛ fɛn ti bila Mali ɲɛ dɛ ayi foyi tɛ bila jamana in ɲɛ foyi ala k'a ɲɛ ka d'a ma États-Unis kaw fɛ yen min ye Nations Unies n'o ye diɲɛseleke 4 tɔnba ye ale jabala la Américains ko Conseil de sécurité kɔnɔna na k'e ko k'u tɛ siège permanent 2 ɲini k'a di Afrique ma wa farafinna ko jamana jumɛn ni jamana jumɛn bɛna se ka k'o ye sa États-Unis kɔni ale kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa o bɛ se ka sigi sen kan cogo min nka Amara ko nin décision in kɔfɛ ko bɛ yen dɛ sabula farafin jamana jumɛn bɛna ta fɔlɔ k'a fɔ ko ka taa nin baara in kɛ jɔn de bɛna sɔrɔ ka tɛmɛ jɔn kan a bɛna di jɔn ma ka jɔn to min ye l'Américain kɔni ka maa ye n'o o ye Linda Thomas Greenfield ye ale min ye Américain ka lasigiden ye diɲɛseleke 4 tɔn na a ko droit de vote ko min y'o ye k'o fana kan ka mɔnɔbɔ ko yaasa ka se ka o di maa minnu bɛ Conseil de sécurité kɔnɔna na bi ka kɛ ni États-Unis ninnu olu ka hakilina ye min ye nin waleya in ye ko a kɛ kun ye farafinna bi jɔyɔrɔ min b'a la jama min b'a bolo maa hakɛ min b'a bolo a ka sɔrɔw a ka da kan ka don kumabaw la Nations Unies kɔnɔna na o ka fisa a ka kɛ kɛrɛfɛden ye tancogo la diɲɛ kɔnɔ ko diɲɛ bɛɛ mago bɛ farafinna na k'a ka ɲi u ka conseil kɔnɔna u ka fɛn sɔrɔ Amara an bɛna an ka maaw ɲininka nin ko in na parce que n'i y'a mɛn ko géopolitique ni stratégie nin y'a dɔ de ye na aw y'aw to nin na ka taa bi karimasɛnɛlakaw ka karimasɛnɛ tɛgɛ kɔnɔ n'olu taara u kabaru k'u fara ka taa sisan ko droit de veto n'o taara di farafinna jamana dɔw ma mun ni anw di taa fankelen fɛ o t'an sale ye de parce que sisan jamana 5 don o jamana 5 kelen pe de ko fɔlɔ ko k'a dayɛlɛ tɔw bɛna mun fɔ f'an k'an sigi k'o lajɛ et puis nafa jumɛn b'a la farafinna labɛnnen don ka a di jɔnni ma ka jɔnni to walima farafinna bɛna mɔgɔw sugandi cogo di an bɛna nin ɲininkali ninnu kɛ maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko in a kɛcogo faamu Amara farikolo ɲɛnajɛ la Mali ye 100 boli han min ye an ka basketkɛla musomanw ye 103 bi Cameroun le continent sara 45 demi-finale la an ka musomanninw ni y'olu taalen coupe du monde kɛnɛ kan wa min ye coupe d'Afrique finale ye u b'o fana na ka ban cɛmanw olu ni Senegal kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni jaabi mana na b'o la an na o da maaw tulo ka su in kɔnɔna na an b'a yira la fana k'a fɔ ko Ligue des Champions na sa joliba ale kɔni b'a fɛ ɲinan ka don ligue ale poule kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa a bɛ fɔ masa ko association sportive de Koza e ko ka bɔ Karakaw fɛ yen u n'olu tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wa 26 mars la joliba kɔni ye labɛn daminɛ a mɛnna min ye u ka denmisɛnw ye u y'u senfilɛ yɔrɔ caman na match ale kɔni taali bɛ anw fɛ yan seguli o kan ka taa kɛ Togokaw fɛ yen nin ko in match aller retour Amara ni joliba sera ka tɛmɛ nin na a bɛ don Ligue des Champions poule kɔnɔ o ma kɛ an ka jamana tɔn fɛ fɔlɔ nin bɛna k'o siɲɛ fɔlɔ ye joliba ale ka se ka o garisɛgɛ sɔrɔ tɔn min fana natɔ don n'o ye Karakaw ye k'olu fana tɛ se ka kɛ i n'a fɔ k'u bɛna
o sebabu yɛrɛ ko ɲinan ŋɔni an ka surun ligi yɛrɛ doni yɛrɛ de la koyi ko bɛɛ ka bɔ ka taa joliba dɛmɛ sibiri don samedi 26 mars la a bɛ se ka nin sebaya sɔrɔ Bamakɔ ya cogo min kuma tɛ joliba bɛ se duguta la duguta in na sera a ka se ka taa se sɔrɔ kɔ kan yaasa an ka se ka don Ligue des Champions ale la n'Ala sɔnna a ma su in na ani ASB ale ɲɛma dangan n'o ye Aruna Malikite an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan Fode Keyita a fatura cogo di a ko in nana cogo di Fode Keyita y'olu ka tɔn sɔrɔ cogo di mun de kɛra nin don in ni Fode sutara ye sirakɔrɔkaw fɛ yen ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 maa si kana ja nin jɛ dɛ yaasa nin ko in bɛɛ bɛ se k'a ɲɛdɔn cogo min Amara an b'i bila yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko k'an bɛɛ tiɲɛ don koyi an ka dugulamaw kabana gwalen don yana an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an ka taa Masina sabula Interfleuve maaw olu ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na u ko ko kabini u bɔra an fɛ yan fo bi ɲɛma sɔrɔ a ko la koyi an k'u lamɛn. Jɔsɔn ni Masina cɛ kulo seegin de don Jɔsɔn ni Masina cɛ o ye kulo seegin ye ne yɛrɛ bɔ Joso dugu min na u b'a fɔ olu ma ko Ngabakɔrɔ wɛrɛ Ngabakɔrɔ wɛrɛ ni Masina cɛ o ye kulo 15 de ye donc an yɛrɛ ni Joso cɛ o ye kulo 7 de ye Kasum halisa an kɔni ye wololɔn ka da in na mais hali bi tasuma de bɛ yen dɛ mais Kasum ne bɛ kuma n bɛ ti kuma ni Masina Joso dɔrɔn de ma ye n bɛ kuma ni Interfleuve bɛɛ de ye Kasum an filɛ mois de septembre min na nin ye mois de septembre tɛmɛlen a san kelen de ye nin dafalen filɛ nin ye an don filɛ a san filalan nin kɔnɔ ne Interfleuve kɔnɔna na k'a ta Masina ka taa dankari Jafara la bada la ka bɔ o la ka na Jɛnɛ ka na San fo yolo joro ninnu bibi na nin bɛɛ bɛɛ tasuma kan Kasum don o don marifa ci don o don bagan suɲɛ nafolo tiɲɛ k'an ka bɛnkanw kan Kasum bi ne bɔra k'a mɛn bi ko anw yɛrɛ balima anw ka dugu dɔ bɛ yen nɔ n'o ye ko zumuni wɛrɛ olu ye bɛnkan ta mais Kasum dɔwɛrɛ tɛ dɛsɛri don foyi m'u bila bɛnkan ta la u dɛsɛra de sinon k'a fɔ ko anw tɛ k'an jɔ ne bɛ kuma e fɛ don fɔlɔ min na ani bi cɛ y'a ye hali a bɛ tile tan ni dɔɔnin bɔ sa dɛ mais Kasum fo bi an kɔni y'a ye faamaw ka dumuniw taara ka taa gosi dɔw kɛ yen nɔ mais sɔrɔsiw ma taa dɛ an kɔni min ɲini faamaw fɛ ayiwa halisa faamaw k'u hakili to an na de dɛ sinon bi kɔni vraiment anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ Interfleuve yɛrɛ de bɛ gɛlɛya kɔnɔ e ti Interfleuve faji ta k'a lajɛ k'i b'a fɔ ko bi ko yɔrɔ tɛ yen nɔ commune tɛ yen nɔ commune min bɛ Magabɛ commune min na e bɛ se ka dugu kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko dugu min bɛ bɛnkan ta mais dugu tɛ yen k'a fɔ ko Magabɛ kɛ dugu min na o tɛ Masina commune min bɛ Interfleuve kɔnɔ commune 6 in kɔnɔ a tɛ yen an ye welemada dɛ an ye welemada da Kasum mais bi ça ne va pas dɛ ayiwa Amara su in na an na segin nin kuma tɔw kan sabula min ye Interfleuve maa wɛrɛw ka kumaw bɛ yen tilegan in kɔni ganna ye kosɛbɛ ala ko tiɲɛ a bɛ n'a fɔ jumadonyaw u ma nɔgɔn Interfleuve kɔnɔna na nin waati in na an b'a fɔ sa ko k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ni ala n'a kira sɔnna a ma